Donc an bɛna n da don kunu soldats ont libéré la Ivoire soldats ont libéré la u ye destination ta u ma taa Côte d'Ivoire dɛ. D'abord u taara Lomé de kun jumɛn na u taara Lomé an m'an da don la ka o da aw tulo kan. Donc de Lomé u sɔrɔla ka na Côte d'Ivoire n'i y'a ta k'a lajɛ. Voilà. Donc de Lomé u nana Côte d'Ivoire. Fin jumɛn de y'o décision motivée. An bɛ min don a la secret caman caman bɛ ani libération yɛrɛ a kɛra condition ni kun jumɛn ni compromis jumɛnw na an bɛna ka na an da don nin dɔɔni dɔɔni na ka da aw tulo kan mais a ye partage fanga bonya parce que an ɲɛ bɛ o bɛ ka vidéo signaler dès maintenant o bɛ ka signaler donc partage de fanga bɛ ɲini aw fɛ a ka o bonya donc n'a signaler fanga bonyana on sera obligé an bɛ a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ k'a kɛ préenregistrement ye voilà est-ce que vous voyez donc k'an ka Serifukɛ fo Cheikh Tiyami Ayidara kabako fura tigi ala ye Serifukɛ sɔn kabako fura la fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi rɛndimi kɔdimi Serifukɛ ka numéro ye 78 78 03 03 donc a ye Serifukɛ a y'a wele a ye fura ninnu kɔrɔbɔ a ka nkalonbɔnda o tɛmɛlen k'an ka kutubu an'an ka waliyu an ka belebele n'o ye Sɛku Lasana Kanɛ belebele a dalen bɛ Segu a tɛ taa a tɛ mɔgɔ ci mais ko ko n'a ɲagamina Maliko la walayi a bɛ taa ɲɛnabɔ ale de fɛ yen Lasana Kanɛ sen bɛ dingɛ min da la o de la n bɛ tila ka na vidéo spéciale dɔ la n ɲɛ bɛ médaille bɛ ka di n t'a dɔn u ɲinana de wa fili don wa Lasana Kanɛ ka bonya a ka médaille o ma d'a ma ne t'a dɔn kun jumɛn don ɲina don wa fili don wa ni min don n bɛ na vidéo spéciale wɛrɛ la o kama Lasana Kanɛ ye baara kɛ transition in na dɛ bɛɛ b'a dɔn autorités tulo bɛ na u bɛɛ b'a dɔn ni min don u k'a corriger o tɛmɛlen kɔ ka Cheikh Sala fo Kanjalo dilikaw ka fierté est-ce que vous voyez Cheikh Sala Kanjalo ale de fa ye Segu Dawuda Kanjalo ye ka bɔ yan fo Tubakura a dɔnnen don Mali kɔnɔ olu bɔra Muhammad Abdoulaye Chadou de la Dili Umu ninnu Sidi Moribo Kane ɲininkali tɛ kɛ olu ka dɔnni na n ko Morikɛ ne b'o de fɔ a ye a tɛ une semaine kɛ Mali kɔnɔ tellement que jamana ni jamanaw de b'a solliciter ala ka maɲumanw ma ban an ka jamana kɔnɔ dɛ donc n'a ye Cheikh Sala fɔ an bɛ Amadou Kanjalo fo yan fo Dili donc a ye partage fanga bonya parce que an bɛna an da don révélation baw de la est-ce que vous voyez coulisses minnu kɛra libération na ne bɛna kuma dɔw fɔ aw ye est-ce que i y'a faamu a bɛ comment on appelle la kuma dɔw bɛ aw layɛlɛ o donc a y'a partage o tɛmɛlen kɔ an bɛna an ka Sinafɔkɛ ka fura la n'o ye Damisa ye n'i ye Damisa mɛn Mali kɔnɔ yan cɛ fila tɛ Damisa feere Sinafɔkɛ de bɛ Damisa feere Damisa furaw a efficacité n balima a tɛ dogo la tuguni dɛ kabako yɛrɛ de ye Damisa fura ye Sinafɔkɛ ka fura a ka diabète ni a ka furudimi ni tension fura n bɛ min fɔ a ye walayi kabako don donc a ye partage fanga bonya an ka téléphone fɛn na an bɛ don sujet kɔnɔ n bɛ tila ka Sinafɔkɛ ka fɛn tɛmɛ komi n ka voilà n ka téléphone bɛ ka problème ni dɔ kɛ n ka téléphone filanan donc maliyɛnw n'i y'a ta k'a lajɛ kunun u ye 46 soldats u y'u kɛ avion kɔnɔ ka taa n'u ye Lomé est-ce qu'il y'a faamu de Lomé u taara n'u ye Côte d'Ivoire n balimaw n'a b'a kalama ninnu de nana ka ye an ka jamana kɔnɔ u tɛgɛ taara tɛgɛta ko la n'o de tun ye ka Mali déstabiliser ka Mali foroba janfa n'o de tun ye ka Asimi ninnu k'u ka fanga tiɲɛ ko kɛra maloya ye bɔ kɛra ko gundo kalama
soldat minnu kun bɛ soldat ninnu kumana CEDEAO chef d'état fɛn fɛn nana kuma Assimi fɛ u bɛɛ ye réalité ye k'a ye tiɲɛ yɛrɛ la jo tɛ mɔgɔ ninnu bolo u nana janfa la bon Alassane kun bɛ mankan ci min na fo an k'a faamu Alassane kun t'a kelen yɛrɛ Alassane kun bɛ ani chef d'état ninnu de bɛɛ ye chef d'état fɛn fɛn bɛ CEDEAO la parce que a tilancɛ bɛɛ kun sen bɛ janfa la en complicité avec la France o de la France CEDEAO u farala Côte d'Ivoire kan pour que ka ni soldat ninnu ka libération ka demander donc u ye Togo président finalement u nana faamu ko Assimi bɛ maloya mɔgɔ kelen min ma bi ni ye chef d'état ninnu bɛɛ ta k'a lajɛ diɲɛ kɔnɔ o de ye Faure Gnassingbé ye mɔgɔ min n'a jɔra i ye a ka kan i k'a tigi bonya i k'a tigi waleɲuman dɔn parce que Faure ye Assimi dɛmɛ wagati la wagati min ni maliyɛnw n'an kun mago b'a dɛmɛ la parce que ale de kariyara ka ci di CEDEAO ma k'u ka sanction wuli ka bɔ Mali kan ko n'i ye Mali ye ka coup d'état kɛ ko maracogo jugu de ye Assimi ninnu bila u ye coup d'état kɛ u ye fanga yɛlɛma o de la i y'a ye k'a fɔ Togo ale président ale de kɛra médiateur ye Mali ni Côte d'Ivoire cɛla la donc Assimi ye mɔgɔ ninnu gracier Côte d'Ivoire soldats a y'u gracier à la faveur d'un mémorandum bɛnkan de kɛra an bɛ nin ko to ye an bɛ nin ko to ye an bɛ nin ko to ye Côte d'Ivoire i fana i bɛ nin dabila i bɛ nin dabila i bɛ nin dabila est ce que i y'a faamu a kɛra compromis de ye a kɛra bɛnkan de ye o de senfɛ i b'a ye kunun n bɛna révélation min k'aw ye u kɛlen ka 46 soldats ni u bilalen u tɛ se k'u tilen ka taa Côte d'Ivoire o an b'a ye u bilalen Mali la u image ma ye mémorandum na bɛnkan b'a la u image tɛ bɔ parce que n'u image bɔra ka ɲɛdaw bɛɛ ye bɛɛ bɛna dɔn k'a fɔ ko ninnu ko caman b'u la minnu tɛ ivoirien yɛrɛ yɛrɛw ye bɛɛ bɛna dɔn k'a fɔ ko caman b'u la ko ninnu ye nationalité wɛrɛw ye i b'a dɔn farafinna n bɛ fɛn dɔ fɔ a ye surtout farafinna Afrique de l'Ouest Afrique côté bɛɛ rien que ni visage yera dɔrɔn a bɛ dɔn nin ye malien a bɛ dɔn nin ye ivoirien a bɛ dɔn nin ye togolais a bɛ dɔn nin ye sud-africain a bɛ dɔn nin ye libérien rien que à travers les visages i b'a ye k'a fɔ i b'a u identifier mɔgɔ qualité minnu don u bɔra nationalité minnu na donc u ye soldat ninnu ta ka taa n'u ye Lomé Assimi ye sutura mɔgɔ yɛrɛ Assimi walahi a ye Alassane a ye cɛkɔrɔba a y'a sutura a ye CEDEAO sutura komi n'a ma ɲɛ a ko kɛra tan Togoda donna la Ala yɛrɛ ko an kana ɲɔgɔn lebu an ka ɲɔgɔn sutura o de la u m'u tilen ni mɔgɔ ninnu ye Côte d'Ivoire u y'u bila ka taa Lomé donc u taalen Lomé nationalité minnu b'u la CEDEAO ka chef d'état bɛɛ bɛ taa u ka soldats nɔfɛ soldats fɛn fɛn n'u kun participelen bɛ ka Mali janfa mercenaires minnu n'u bɔra dugu wɛrɛw la donc n'u taara bila Togo bɛɛ bɛ n'i ka mercenaires récupérer bɛɛ bɛ n'i ka soldats récupérer bɛɛ bɛ na est ce que i y'a faamu ka taa n'i ka sarasi ye i ka jamana la pour que i kana lebu pour que i ka sutura pour que a kana dɔn k'e fana kun sen bɛ nin complot in na est ce que vous voyez donc i b'a ye k'a fɔ o de senfɛ soldats ninnu u tɛ se k'u tilen ka taa n'u ye Côte d'Ivoire parce que n'u taara n'u ye Côte d'Ivoire Ivoire yɛrɛ mɔgɔw Ivoiriens yɛrɛ bɛna bɔ a kalama ko walahi ko ni soldat tilancɛ tɛ Ivoirien ko Ivoirien ka dɔgɔ ni soldat la mɔgɔ ninnu na Ivoirien ka dɔgɔ a la o mɔgɔ ninnu ka ɲɛmɔgɔ ye libérien de est ce que vous voyez donc bɔ de tun bɛna k'a kalama ko ninnu ko tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ ka Alassane bɛ ka o réclamer ko Ivoiriens don ja ninnu bɛɛ tɛ Ivoirien a tilancɛ si tɛ Ivoirien donc u taara Lomé ni soldat ninnu ye sinon a da aw ɲɛkɔrɔ dɔrɔn a ka logique la ye est ce que vous voyez logique ye mun de ye ni soldats bilala normalement u kan ka direction ta ka taa n'a ye Côte d'Ivoire de mais n'i y'a ye u ma direction ta ka taa n'a ye Côte d'Ivoire u taara mercenaires minnu b'u la u taara olu déposer Côte d'Ivoire et disons u taara olu déposer Lomé Faure Gnassingbé fɛ yen donc n'u déposera yen Libéria mɔgɔw bɛ n'u ta ta Afrique du Sud mɔgɔw bɛ n'u ta ta Gabon mɔgɔw bɛ n'u ta ta c'est à dire nationalité fɛn fɛn b'u la o nationalité jamana kelen o kelen bɛɛ bɛna ka na i ka sarasi ta bɛɛ bɛna ka na i ka mercenaire ta pour que bisi kana kɛ po ye pour que bisi kana kɛ dara ye donc Assimi o sutura e m'a ye mémorandum kɛra mémorandum kɔrɔ de u visage tɛ bɔ visage bɛ bɔ wagati min na n'u sera Côte d'Ivoire ni Alassane yɛrɛ ye soldat tɔ minnu kɛ k'u dafa ou bien ni Alassane bɛ fɛ u ka yira cogo min na Alassane b'o yira peuple ivoirien na Alassane b'o yira Côte d'Ivoire
jamanadenw na u kan ka min ye o bɛ o de ye mais u leguli kɔni Assimi o engagement ta o tɛ bɔ Mali la Mali t'u legu fɔra Yasime kama est-ce qu'il y'a faamu Mali t'u legu fɔra Yasime kama Mali tɛ bɔ ni gindo ye an m'a ye ko baden kɛra a ko caman gundo ma da kɛnɛ kan sinon a kana a ye ko in ta k'a da aw ɲɛkɔrɔ dɔrɔn u condamné la peine min na est-ce qu'il y'a faamu a kɛra peine exemplaire de n'u nɔ tun tɛ ko la Mali justice kɛ man di ka nin peine ta dɛ c'est très rare a ye taa Mali kiiri bɛɛ ta k'a lajɛ 20 ans de prison peine de mort a dili ka suma an ka kiiri kɔnɔna la a dili c'est très rare a ka suma n'i y'o kɛlen c'est que juge ni procureur élément b'u bolo élément minnu ni sɔsɔli tɛ se ka k'a la n'a élément n'a tɛ wuli est-ce qu'il y'a faamu o de b'a to u bɛ se ka condamnation à mort ka 20 ans de prison k'aw da dɔw kan hali sɔrɔla ninnu selen Côte d'Ivoire mais aw hakili jigin yɔrɔ dɔ la dɔrɔn ala kama a ye visage lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko ninnu dɔw tun tɛ force c'est-à-dire ninnu tɛ se ka kɛ armée kɔnɔ quoi dɔw bɛ se ka kɛ forcément dunanw ou bien mercenaire ou bien mɔgɔ wɛrɛw ne ye dɔw ye bonbonsi jɛman b'u la ne ye dɔw ye u cɛkɔrɔbalaman don force spéciale mɔgɔ min bɛ force spéciale composition dɔn a ye taa lajɛ n'o ka sɔrɔ i bɛ cɛkɔrɔbaya la sinon n m'a fɔ ivoirien b'a la dɛ ivoirien b'a la mais a bɛɛ tɛ ivoirien a ye dɔw lajɛ k'olu ye force spéciale ye u ye image minnu yira cɛkɔrɔbaw bonbonsi b'aw la e yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka ninnu dɔw bɛ se ka kɛlɛ kɛ cogo jumɛn na est-ce qu'il y a quoi armée ka critère la force spéciale la i b'a ye k'a fɔ u kɛ man di ka se ka mɔgɔ ta n'i si janfara force spéciale la force spéciale mɔgɔw yɛrɛ cayalen ni c'est-à-dire u si cayalen force spéciale kɔnɔ a cayalenba o ye 45 ans kabiri i bɛ 45 ans dépassé i b'a ye i bɛ bɔ force spéciale cadre kɔnɔ i bɛ taa niveau wɛrɛ la soit à moins que i bɛ kɛ peut-être u ka ɲɛmɔgɔ ye hali o yɛrɛ la 45 ans u bɛ entraînement ni condition physique minnu demandé i b'a ye k'a fɔ i si mana tɛmɛ 45 ans kan i tɛ se ka supporter bon nin na ne yɛrɛ ye mɔgɔ dɔw ye walayi ninnu ye cɛkɔrɔbaw ye est-ce que vous voyez ne ye mɔgɔ dɔw ye est-ce qu'il y'a faamu ninnu ye cɛkɔrɔbaw yɛrɛ de ye est-ce qu'il y'a faamu donc ninnu tɛ se ka kɛ force spéciale ye cogo si la quoi u tɛ se ka kɛ force spéciale ye donc dɔw forcément u bɛ se ka bɔ nationalité wɛrɛw la dɔw bɛ se ka kɛ mercenaires ye donc ko in tɔ ma mura de ko in tɔ dilanna par la voie de la diplomatie ni diplomatie kun tɛ ni kun bɛ ko in dilan cogo wɛrɛ la cɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a kun ma nɔgɔn quoi bon donc CEDEAO chef d'état bɛɛ u legu de sobelen filɛ nin ye Assimi filɛ ka CEDEAO chef d'état bɛɛ de sutura a ma sɔn chef d'état ka maloya bon président o président ni mi président ɲɔgɔn malo walahi i b'i ka fanga kɛ ala t'i malo o de la ne bɛ Assimi fɔ a ye grâce min kɛ tellement que grâce ɲana tellement que grâce ye CEDEAO chef d'état ninnu sutura u ye kojugu min kɛ tellement que a y'u sutura n balimaw CEDEAO chef d'état si tɛ se k'i ɲɛ jɔ Assimi ɲɛ la bi ni fort kelen tɛ a chef d'état kelen o kelen u si tɛ se k'u ɲɛ jɔ Assimi ɲɛ la k'u bɛ kuma ni fort kelen tɛ u b'a dɔn u ye min kɛ o u b'a dɔn mɔgɔ ninnu nana kun min na parce que Côte d'Ivoire kɛra lieu de rencontre de ye u taara ɲɔgɔn kunbɛn Côte d'Ivoire de pour que ka sɔrɔ ka na Mali la est-ce que vous voyez o de la Ivoire ye ko in tɔgɔ ta sinon Alassane kelen tɛ ko in ye o ni ye CEDEAO da donnen a la o CEDEAO jamana chef d'état baden de ka soldat n'u ka troupe n'u ka mercenaires ninnu bɛ ko in na o de la u taara Lomé ka taa mercenaires sɛnsɛn ka bɔ a la mercenaires sɛnsɛnlen ka bɔ a la est-ce que i y'a faamu u ye soldat tɔw don avion kɔnɔ ka na n'u ye Côte d'Ivoire donc u donnen avion kɔnɔ ka na n'u ye Côte d'Ivoire à la descente d'avion est-ce qu'il y'a faamu donc Alassane bɛ fɛɛrɛ kɛ k'u tɔw remplacer u tɔw u nɔrɔbila u b'u remplacer k'a dafa 46 la est-ce qu'il y'a faamu sinon force spéciale minnu n'a b'u dɔn k'u ka entraînement u bɛ entraînement dur kɛ force spéciale u k'u formelen don est-ce qu'il y'a faamu u ka condition physique sugu o sugu o bɛ s'a la i bɛ taa cɛkɔrɔba sɔrɔ o la cogo jumɛn na aw ma dɔw ye bonbonsi kun b'u la cɛkɔrɔbaw olu tɛ se ka kɛ force spéciale ye cogo si la quoi u t'a critère c'est-à-dire u t'a critère répond cogo si la est-ce que vous voyez est-ce que vous voyez i m'a ye dɔw yɛrɛ bɔra k'a fɔ minnu jiginna Côte d'Ivoire u tɛ tɛmɛ 20 personnes kan o ala kama a y'a compter avion minnu est-ce qu'il y'a faamu avion ye soldat minnu jigin c'est-à-dire
a bɛɛ dafalen tun tɛ 46 bɛɛ kun t'a kɔnɔ wa hali a ye photo compter dɔrɔn minnu ni Alassane bɛ photo la a bɛɛ tɛ 46 c'est à dire n'i y'a bɛɛ compter a tɛ 49 sɔrɔla a bɔ a t'a bɔ donc o de la maliyɛnw an bɛ Assimi fo a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la a tun bɛ preuve fɛn fɛn ɲini ko français bɛ ka Mali déstabiliser a y'a preuve bɛɛ sɔrɔ parce que yanni mɔgɔ ninnu ka taa information fɛn fɛn kun kan ka soutirer Assimi y'a information bɛɛ sɔrɔ wa ni Ala sɔnna an tɛ kuma Ala ɲin'a ma janfa wɛrɛ tɛna ka na Mali sɔrɔ tuguni ni janfa ɲɔgɔn tɛna Mali sɔrɔ tuguni est-ce que vous voyez ni janfa ɲɔgɔn tɛna Mali sɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ka ne neni vidéo in na a ta k'a lajɛ a caman i b'a sɔrɔ ivoiriyɛnw de don Alassane ka mɔgɔw de don Alassane ka mɔgɔw kan tɛ peuple ivoirien ma dɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka ne neni est-ce que i y'a faamu mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka neni vidéo in na a mɔgɔ fanba bɛɛ a ye commentaire la dɔw bɛ ka ne neni a mɔgɔ fanba bɛɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a tɔgɔ bɔtɔ filɛ n kɔnɔ Alassane ka mɔgɔw de don est-ce que i y'a faamu Alassane ka mɔgɔw de don n'i y'a ta k'a lajɛ olu de bɛ ka ne neni donc ne tɛ dimi quoi parce que malien tɛ nin kɛ est-ce que i y'a faamu ne tɛ dimi malien tɛ bɛɛ lajɛ Côte d'Ivoire drapeau de b'a a caman na sinon ne bɛ peuple ivoirien mun dɔn peuple ivoirien bɛ peuple malien fɛ peuple ivoirien tɛ sɔn ka ne neni peuple ivoirien tɛ sɔn ka ne dɔgɔya mais n balimaw u bɛ min fɔ n'an bɛ taa an bɛ se donc ne bɛ min demander Assimi fana fɛ sisan Assimi a k'a demander Côte d'Ivoire fɛ comme n'a ma ɲa k'o kɛra relation diplomatique ye Assimi fana k'a demander Guillaume Soro a bɛ se ka na Côte d'Ivoire cogo min na parce que sisan an bɛ bɛn kɔnɔna la an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka bɛn kɛ ni dun y'a ta k'a lajɛ activiste fɛn fɛn tun bɛ ka Assimi défend ka Mali défend ani Côte d'Ivoire ka fɛn na a caman Guillaume Soro ka mɔgɔw b'a la a caman Gbagbo ka mɔgɔw b'a la a caman bɛ kaso la Côte d'Ivoire mais a ɲini Assimi fɛ a kana ɲina olu kɔ est-ce qu'il y a faamu Seku Tunkara y'a fɔ Assimi kana ɲina Guillaume Soro a demandé est-ce qu'il y a faamu n t'a dɔn i kɔrɔkɛ ou bien i fa n'o de Alassane ye a demandé a fɛ a ka yafa Guillaume Soro ma a ka bɔ exil la exil man ɲi est-ce qu'il y a faamu tunga man ɲi Guillaume Soro a obligera de n'i y'a ta k'a lajɛ ka t'i sigi Faransi malgré lui-même n t'a dɔn n'a bɛ Faransi de ou bien a bɛ Angleterre a obligera k'a bila exil la bon n'a ma ɲa nin ko banna parce que an kana ɲɔgɔn nɛgɛ wallahi ivoiriyɛnw ye maliyɛnw dɛmɛ nin kɛlɛ la nin kɛlɛ la ivoiriyɛnw ye maliyɛnw dɛmɛ est-ce qu'il y a faamu bon n'a ma ɲa ko ivoiriyɛnw ye maliyɛnw dɛmɛ Assimi fana k'a demander a ka hakili to Guillaume Soro a ka mɔgɔw ka se ka na u ye mandat d'arrêt da caman kan o bɛ ka caman persécuter parce que Mali ni Côte d'Ivoire cɛla tɛ se ka sumaya tant que nin ko ninnu bɛɛ ma ban ni nin ko ninnu bɛɛ ma ban an kana ɲɔgɔn nɛgɛ bɛn tɛ se ka na dɛ an kɔni an bɛ se ka façade jouer ka mɔgɔw n t'a dɔn n y'a faamu n b'a fɔ cogo min na c'est à dire ka propagande kɛ k'a fɔ ko bɛn bɛ yen mais en réalité bɛn bɛ se ka na de n'o k'a sɔrɔ basigi nana ni jamana c'est à dire opposant minnu bɛ yen ni Alassane y'u bɛɛ ni Alassane kɛra sababu ye k'u bɛɛ bila ka taa exil la ne b'a ɲini Assimi fɛ a ka Alassane deli a ka fort bila ka Alassane deli u k'a to est-ce qu'il y a faamu Guillaume Soro ka na Côte d'Ivoire wa activiste fɛn fɛn bɛ ka Guillaume Soro dɛmɛ a k'a to u bɛɛ ka taa Côte d'Ivoire problème ka n'u sɔrɔ foyi ka n'u sɔrɔ bɛn kelenya basigi o de bɛ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ fɛn tɛ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ donc maliyɛnw an bɛna vidéo bila yɔrɔ min na a tɔgɔ bɔtɔ filɛ n kɔnɔ nin vidéo an b'a bila yɔrɔ min na an b'a bila Sinafokɛ ka témoignage dɔ ye témoignage kabako dɔ kɛ Sinafokɛ ka fura kan n balimaw Damisa n b'a témoignage k'a la a k'a lamɛn Sinafokɛ ka fura ye Damisa de ye farafin fura gɛrɛgɛrɛ Mali autorités olu yɛrɛ de ye papier di ko Sinafokɛ k'a ka fura feere Damisa dɔ de ye témoignage dɔ kɛ a y'a ka fura ta ma mɛ a nisɔndiya kojugu a ye kuma min fɔ Sinafokɛ ka fura la an k'a lamɛn donc an ka vidéo bila o kan. Allo Anula somɔgɔw kɔri baasi tɛ Keita Sinafokɛ ka jabɛti fura nin fura in ye halala ye dɛ fura in ka ɲi fo k'a fɔ ko fura in ka ɲi wallahi fura in ka ɲi fura ye mun ɲɛnen ne de b'a dɔn
ne kun tɛ sunɔgɔ sufɛ n bɛ sunɔgɔ ne kun tɛ dumuni kɛ sisan ne bɛ dumuni dɔw kɛ ayi ne bɛ daraka dun n bɛ tilelafana dun surafana kɔni kɛlen don k'o to yen nin jabɛti fura in ala de b'a dan dɔn n'o tɛ jɔn tɛ se k'a dan dɔn o tuma ne bɛ min fɔ aw ye halisa aw y'aw banba kan ala ka si ni kɛnɛya d'aw ma ala k'aw bolo mɛn a la sinafɔ kɛ ka jabɛti fura in halala don dɛ jeli min bɛ ne na ne jeli jara wa fɛnɛ kɔnɔboli dɔ tun bɛ ne na jabɛti fɛ su o su ne tun bɛ fɔɔnɔ fajiri o fajiri a y'o jɔ a ye kɔnɔboli nɔgɔya pewu k'a fusaya ne ma yɛrɛ de ala ka si Merci. Donc, à boire un témoignage, mais vidéo blanc, salam.